An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka tɔgɔnɔnkɛ minnu tun bɛ Alizeri jamana kan n'olu la seginna ka na Mali la yan nɔ olu kɔni ye tagama boloda tɛnɛn tɛmɛnen k'u kun da Alizeri ka lasigidenso min bɛ Mali la yan n'o ye ambassade algérienne ye k'a sabu kɛ ko ka olu to Alizeri k'olu tun bɛ minɛ cogo cɛjuguya sugu bɛɛ la wa k'olu ka seginni ka na Mali la nɔ k'a kɛra cogoya minnu cɛman ye ni tagamakɛla ninnu kɔni tun ye mɔgɔ camanba ye gaziw tun b'u bolo pinaw tun b'u bolo ani gabakurun caman u kɔni ye cɛnni caman na don Alizeri ambassade kun nka an ka tenisigiw nana u nakuma la olu kɔni sera ka cɛnni na dan sira la olu ka nali la sisan olu ye tɛgɛ kɛ mɔgɔ tan na komisɛri yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ninnu ka nin wale in kun tɛ dɔwɛrɛ ko Alizeri ye baara min da u ka k'u to Alizeri jamana kan k'u tun bɛ fɛ ka n'u ta sara Alizeri ka lasigidenso min bɛ Mali la n'o ye ambassade algérienne ye kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka tungaranke dɔ fana n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Moritani dugu dɔ ma ale kɔni ye tasuma k'a yɛrɛ kan o don k'a yɛrɛ jeni k'a to ka nin waleya cɛjugu in kɔni kɛ sa kɛrɛfɛmɔgɔw nana k'olu bɛna dɛmɛ don a ma walasa a ni kana na to nin tasuma kasara in na olu kɔni ma se ka foyi kɛ fɔ a nin tora a la an kɔni bɛ don min na i ko bisa Moritani duguma sera yen dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw kɔni su in kɔni b'olu bolo olu kɔni ma tigi sɔrɔ su in na a yirala k'a fɔ fɛnɛ k'a kun nana tile fila tagamala Mali la yan k'a seginnen ka taa Moritani de ko nin waleya cɛjugu in a ye nin ta k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ an balimaw nin kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la